Festival tu vas faire aller à Saint-Symphore. À Saint-Symphore, ou Saint-Symphore. Serania Saint-Symphore. Moni kwengela yara sabutigi de mewelele. Mama mewelele. Amena divi jugula wasuluya. Amena toro jugula wasuluya. Sanjoli manyuma koula wasuluya. Sokota ya tumana. Bugumuna na gele yani bebana. Kofoti kota ya tumana. Bugumuna na gele yani bebana. Festival ko intumana. Umuna na gele yani bebana. Mama ikera sababu ye. Mama umusangare kera sababu ye. Nebi fega horonyala. Mama no mi kuma dofo. Kuma ho yere yere. Umusangare ida yekilebe. Onye bonya masiri ye nebeni fi. Onya masiri do. Bariga yere kunye. So oyiri don oyere don nyegonte. Umusare mo yere doni. Kake yere kunye. Kake wasulu kewe. Okeri yere yere. Niye yere mahoronya de. Asenseko. Niye yere mahoronya de. Hide nimisa munabi. Macha makera. Voilà, Ninkunye NG Waslo, Ninkunye Oli Kena Kambishuina,
Ninka Festival Fasada. Oui. Bika ame foli ni tanoni duma. Kosobe. Kafoko atete maningam. Aïe. Oui. Jagaria. Oui. Amba fiena bisu ina fanata kembe folokoko dai. Ah. Ha? Hey. Akeme ni adamne bali damne. Adamne bali damne ni. Obana na adamne na. Ah, bika kabako ile. Ah, John. Opana ambe foli di bema. Bika partenaire ou bela jele ka foli be an. Ko sebe. Ka foli kerengere ka nyesi ka do ka fo Fatmata Batulinyan. Oui. Tous les groupes kotigi. Tous les groupes. Ama yanzoro nga Fusco nambe ajoro fa. Fusco ka bisimila kabari kuna sini aminyo fe. Ka foli di te Zaharama. Merci. Jabate be aulu togola. Oui. Ka buturu dambele fo. Aha. Ju Albustan ka bolo faramembe o mineral ko fono e kado o manae. O mana. Amba fo dande foli la. Oni foli kakan. Mon lait local. Mon lait local. Ka foli douma. Aha. Ka gouverneur ka chide fo. Oni foli kakan. Lakananko konya o nyene boli la. Oui. Ka yanfoila commandant fo préfet. Préfet are akat leba inga inebeka. Amba fiena jongwala. Ligiba injembe. Amba fo dande foli la. Ah. Ka monsieur Jakite fo venu depuis la France. Depuis la France, c'est que Jakite docteur. Fo ka wala nyumando dande foli la. Ko sebe. Ka nga président fono e Kalou Doumbouyaye. Oui, AJDC président. Ka fo ka wala nyumando. Oui. Ka nga kuna fono dila fo. Oni foli kakan. Ka commission d'organisation locale fo. Ko sebe. Jeunesse yanfoila. Abubakar Nko Jakite. Ka fo ka wala nyumando wati bela jeli kondana. Kata se Youssouf Sogodogo. Enge. Ibrahim Diara. Oui. Nous bela jeli nye commission tonde unye. Kosobe kosobe. Ambu fo ka kuna fono dila fo. Ka exposant fo. Exposant munu nana nuka awai ka do produit kana exposer ka do fere katani ka do ka fo do yo yoro wala. Ambu fo. Beka. Oui. Le gouverneur de la région de Bokoni. Oui. Général Ousmane Ouele. Oui. Est représenté ici ce soir. Oui. Par son conseiller à la sécurité. Enge. Colonel, bonsoir. Mon colonel ambi fo dante foli la. Et bisimila. Gouverneur ma yansoro. Nga anonabla onana. Onye shinendo lakana ko konya unyene bolima. Anga ka bisimila. Sisa ambi kamini. Sisa ame wele blanga demsendo matugu. Atoa ikodi. Ale be wele ko MC Mokoba. MC Mokoba. MC Mokoba. Est-ce que ça va, Yafolila? Donc, le no sui nam nyomolo uba. Okodo yala lifa, mogodo yala lifa. Teri yala bi, mogodo yala lifa inyinta. Bali mo yala bi, ja mogodo yala lifa. Et réseau sans fait, ngo mogodo yala lifa. Uba. Donc, le no amasanga kuma, am nyomolo sui na. Befole no DJ. Ya, Mokoba gang. Avec femme. Mogodo yala lifa, mogodo yala lifa inyinta. Ala blangata. Mogodo yala lifa inyinta. Mogodo yala lifa. Mogodo yala lifa inyinta. Alabi, mogodo yele life. Balima alabi, mogodo yele life. Sigi nyongayani, no mogodo yele life. Erezo sanfe, no mogodo yele life. Ni hakili makuma fora, hakili mabo famu. Jama yene tanu, jama mvana yene famu. Merci, neme ala tanu. Ni amego mogobabi, kane gango jama tigi yebi. Tawa tigi yebi, osababu ye mama fati demisenu anga bara deke kai kisi fade sawuyama kai kisi kuna dalibama ndiri kengo bara leo kela modo yele life mogodo yele life inte modo yele life mogodo yele life inte
Misiki dɔnniya o bɛ mɔgɔba MC la i bɛ ɲa mɔgɔ mun ma bin terikɛ o de bi juguya la i ta tɛ sela mɔgɔ mun ma o b'i bɔ tourner la i sera mɔgɔ ma kara i ma se mɔgɔ ma kara bi mɔgɔya ko ye MC Sira ko ye fa ne ni caman jɛra u ye janfa ni ye nkalon danna Ala k'i sara ne tɛ se mɔgɔ si ma fo ni bagara ma a dɔnkili da min ni mɔgɔ dɔ ye yɛlɛli fɛ nin tɛ biti fɔ min ni ja mɔgɔ dɔ ye yɛlɛli fɛ nin tɛ Wasolo uraba, belebele nafama, wasolo yorobo, ipobu manufonye, manager sengi, amoroso, Saudi gang, Benaflo, Kelendo, JB gang, Mima Wesh, Washide. Modo yelalife, modo yelalife yinde. Solo MC laje, ay na mo balaje, mo batin jolenge kababoye. Ay na mo balaje, wa solo MC laje, ay na mo balaje, mo batin jolenge kababoye. Mo ba wole mi, ami sinale nale mi. Jenina mo ba ki kele no ni karatiko. Fatuma tenga ki kele no ni karatiko. Jenina mo ba ki kele no ni karatiko. Amadu denga ki kele no ni karatiko. Yorobe che walu ma wele. Sanana kasimu wele. Sanana bagari wele. Kolose kasimu wele. Jagbe Burema wele Mogoba ken jolenye kababoye Aina mogoba roga Wasolo MC laje Aina mogoba laje Yanfolila MC laje Aina mogoba laje Sanana bagari laje Aina mogoba laje ilaje mogoba ken jolenye kababoye Say aye money Maria le commande do Maria Anga le na foli le mai say aye money Say aye money Wasolunga unga uga ya fama Say aye money ne janye ba ubeka ya fama Say aye money de la memba ubeka ya fama Say aye money ne kanu ba ubeka ya fama Say aye money malien de ubeka ya fama Say aye money jakti aramata ka ya fama Sajuna money Say aye money Maria le commande do Maria Anga club na foli le mai say aye money Say aye money Maria le commande do Maria Anga club na foli le mai say aye money Manager Seni Magalule Benjamin Aminde Dana Ipobu manu ka folindo Amenyo ngolo Saudi nega chale Saudi gang Yeah. Voilà. Merci MC Mogoba. MC Mokoba,
C'est formidable. Beka, Oui. nous remercions le maestro Oui. Sidibé Ambafo. Yoroka Wallahi Suleiman. Wallahi Salamani ganande Jakarta anga la na soro be dafale be ya. Aha, bɛɛ dafalen bɛ yan. Na ya soro yanfoila quartier bébé ya. Est-ce que quartier bɛɛ bɛ yan? Est-ce que Yanfoyila quartier bɛɛ bɛ yan wa? dugukɔrɔ bi yan wa? Dugukɔrɔ bɛ min? Oui, olu man ca dɛ. Dugukɔrɔ bɛ yan wa? Bon, dugukɔrɔ mɔgɔw ti yan. Olu tɛ yan. An ka taa olu bɔra la. Ganabugu. Ganabugu bɛ yen wa? Bon, Ganabugu mɔgɔ man ca. Olu man ca dɔɔnin bɛ Dalaninda. yen. Dalanida bɛ yen wa? Dalaninda mɔgɔw ma se yan fɔlɔ. Olu ma se yan fɔlɔ. Olu bɛ katakatani ɲini na. Ɔhɔ. Bunukɔbugu kɔkɔ. Bunukɔbugu kɔkɔ. A bɛ i n'a fɔ olu ka ca dɔɔnin han. Olu ka surun yan na. Olu ka surun yan na o. Ɛnkɛ o fana. Bunukɔbugu. Bunukɔbugu yɛrɛ dun. Aa, nin ye Bunukɔbugu yɛrɛ de ye sa kɛ. Bunukɔbugu bɛ yan. Baasi tɛ. O fana a ye tɛgɛrɛ fɔ a yɛrɛ ye kosɛbɛ. O b'a yira k'a fɔ ko yanfoyila bɛɛ lajɛlen bɛ yan. O b'a yira fana k'a fɔ ko wasolon bɛɛ dafalen don nin kɛnɛ in kan n'Ala sɔnn'a ma. Oui. O fana an bɛ bɛɛ fo. Dan tɛ foli min na. Sisan an bɛ taa yɔrɔ jumɛn Jakarija? An bɛ taa foli kunda halisa. Oui. An ka denmisɛn dɔ bɛ yen bi a b'a la ka i bolo maanabɔ ka sanfɛla ɲini. A tɔgɔ ye ko di? Ale tɔgɔ ye ko Majɛ Lakare. Majɛ Lakare. Majɛ Lakare. Hey. Aha. Bɛka a jɛ n bɛ dɛ. O fana an ka taa n'a ye joona. Nka ale yɛrɛ don a jɛ n bɛ o. Ansu ko ayi wara jodi bani nado kana dunuya fatani nyani che alale dugurenni fandani nyani kono wolole kono yala benisia fandani nyani chali wolole cheli yalamba uyate fanda mangene lolo jije Kobe.com Baini Production. Jeli